dugu yoro ŋa foli bɛ bɛɛ lajɛlen ala ka sunkalo timɛko ɲuman yira an na ka bato kɛlenw minɛ ala ka jurumu kafari ya rabbi ala ka jurumu yafa ala ka an denw tɔmɔdenw su d'a ma ala ka n'an bɔ an ka yɔrɔ kɔrɔ ala k'an sago bɛɛ lajɛlen d'a ma ya rabbi ama n'o bɔra yen k'a fɔ n kanubagaw ye aw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni message in donna ka kɛ ka kɔrɔ mais nin zen différence dɔ bɛ nin zen ta ni kɔrɔlen na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ k'i ko k'i bɛ ne fɛ i bɛ n fɛ i ni na i dusukun na i hakili la k'i bɛ ne ka ɲɛtaa fɔ ye k'i bɛ fɛ ka ne protéger diɲɛlatigɛ kɔnɔ ne bɛ fɛ toujours aw ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ comme n y'a fɔ cogo min na hali ni mɔgɔ ye ne neni ka ne dɛmɛ ni ye ne neninen ni ye n lakarilen ni ye n sabotelen yɔrɔ min na i kana i riposter k'i bɛ jaabi di i kana fɔ k'i fana b'a ta k'a tigi ka artiste kɔrɔmatigɛ n'a ye video in ta i k'a di ne ma an b'a di sariya tigilamɔgɔw ma o de y'aw ka dɛmɛ ka se ne ma sisan donc mɔgɔ si kana nin kɛ comme d'habitude a bɛ san 3 bɔ bi ne bɛ ka nin kuma kelen fɔ donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an ka a kɛ justice ta cogoya ye ka n'i ka sari kiti tigɛ i yɛrɛ ye n'a kɛra i la i ka n'i ka kiti tigɛ i jija i k'a ta n'o ni kiti tigɛ ka kan o k'a tigɛ donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kana nin kɛ ni tɔgɔ ye mɔgɔ kana mɔgɔ buruja ni tɔgɔ ye mɔgɔ kana réponse di ni ne tɔgɔ ye a bɛ diya n ye kojugu donc ni sunkalo tɛmɛra sa programme bɛna d'aw ma ko dumaniw ni fɛn dumaniw bɛna kɛ ka fɛn minnu bɛ yen k'o fɔ aw ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu ye n wele de près ou de loin mɔgɔ minnu bɛ n fɛ u dusukun na k'u dusuw kasira u kasira alhamdulilayi safi bɛ yan fɛn tɛ n na ala ta kɔfɛ donc an ka se ka justice to yen k'u ka baara kɛ et puis ni ne bɛna kɛ an bɛɛ lafiyalen ye côté o côté bɛɛ parent bɛ lafiya bɛɛ den bɛ lafiya bɛɛ ka famille bɛ lafiya donc o de tun do k'a fɔ aw ye ni min bɛ n fɛ pour de vrai dɛ hali n'aw ye live sigi a y'aw ɲɛsin ne ma aw kana penser mɔgɔ wɛrɛ la o bɛ diya n ye kojugu hakɛto b'a kan salala mamadu